Senantolanta bulagun kan diɲɛ kuru kara ɲɔgɔndanba bɛ sen na Qatar jamana kan. Bi y'a tile sabanan ɲɔgɔndanw daminɛ ye, o tile sabanan bɛ kuncɛ juma nata. Nka n'a bɔra Maroc la farafinna tɔgɔ la, bɔko fila ni bin kelen sebaya kelen kuru naani, jamana naani tɔ ka baara ma nɔgɔ. Senegal ale ka kan ka sebaya de ɲini a ka bi ɲɔgɔndan na Équateur ɲɛkɔrɔ. Ghana ale fana ka kan ka se de ɲini a ka ɲɔgɔndan nata la. Tunisie baara gɛlɛyara ale bolo kosɛbɛ. Filani bin kelen ani binko kelen. A ka ɲɔgɔndan wɛrɛ o ye sini araba ye Faransi ɲɛkɔrɔ. Min ye Cameroun ye o ma nɔgɔ. Ale bɛ se ɲini jagoya la Brésil ɲɛkɔrɔ. O dɔrɔn tɛ Serbie ni Suisse ka ɲɔgɔndan o jaabi mana kɛ min ye o jate fana bɛ yen. An bɛ taa Dakar. Senegal kelen ka se sɔrɔ a ka boko filanan na o y'a to ni Senegal équipe maillot feerebaw ka sugu diyara. Nama Jara VOA lasigiden Dakar. Kabini Senegal ye sebaya sɔrɔ Qatar kan diɲɛ tolantanba in na, les Lions de la Teranga ka maillot u ka tamasiyɛnw n'u bɛ wele étiquette ani Senegal drapeau bɛ ka feere suguw kɔnɔ Dakar i n'a fɔ buru donta. Kolobani sugu la yan Ousmane Dramé ye fini feerela ye, a ka finiw fanba bɛ ye Senegali waraw ka maillot de ye. Feere daminɛ a tun ka gɛlɛn dɔɔni, nka kabini an ye sebaya sɔrɔ an ka tolantan filanan na, feere bɛ ka kɛ dɔɔni wa an jigi b'a kan. Sannikɛlaw bɛna fana a tɛ i n'a fɔ fɔlɔ, nka bi an bɛ se ka fɔ ko ka fisa. U bɛ maillot feere da min na ani u bɛ tɔnɔ minnu sɔrɔ tile kɔnɔ a bɛ dɔ fɔ u fana kan. Ni kɔrɔbalenw ka maillot don an bɛ se ka feere 1000 fɔ 2000 la. Denmisɛnninw ka maillot 6000 ni 7000 taw bɛ yen. Dɔn dɔw bɛ yen an bɛ se ka maillot 10, 15 fɔ 20 feere. Tuma dɔw la an bɛ se ka feereli kɛ ka tɛmɛ o kan fana walima ka jigin o duguma. An bɛ tɔnɔ sɔrɔ nka an tɛ caman sɔrɔ. Garange sugu la Khadija Diaw bɛ maillot feere anguru de la k'a bɛ sɔrɔ kɛ. Anw ye maillot dilan bangaw de ye. An b'a feere en gros de la. O la don dɔ la an bɛ se ka maillot 500 feere tile kɔnɔ. Don dɔw tun bɛ yen an tun ye 100 fɔlɔ ɲɔgɔn feere. 100 millions. Dudu Kase nana Sadio Mane ka maillot san ko ɲuman sɔrɔli ma nɔgɔ, nka jagokɛlaw dɔ sɔngɔ ka gɛlɛn fana. Walasa ka maillot ɲumanw sɔrɔ a ka gɛlɛn dɔɔni. Tuma dɔw la feerelikɛlaw dɔ ka sɔngɔ ka gɛlɛn, nka dɔw bɛ yen u da ka nɔgɔ i n'a fɔ ni muso in min bɛ feereli la yan. A sɔngɔ bɛ bɛn an ma, nka halisa anw bɛ Sadio Mane kɔkɔrɔma dɔn, bari an ka dɔn dɔn. An bɛna jɔnjɔn in yɛrɛ ta i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko nin tɛ se ka kɛ o tɛ fɔ Senegali ma. Maillot bɛ feere Senegali tolantan jɛkulu fana la n'o ye Fédération Sénégalaise de Football ye. Olu kelen bɛ feere 45,000 de ye. Tolantan jɛkulu ɲɛma Maître Augustin Senghor ko Senegali jamanadenw ye maillot bayikaw de san u bolo les Lions de la Terangaw kanu kosɔn walasa k'u kɔkɔrɔma dɔn diɲɛ tolantanba in na. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Mali la Bamako kɛrɛnkɛrɛnniyana Senantolanta kanubaw bɛ ka kubuju mondi lajɛ jabarani wɛrɛw kan i n'a fɔ Mali telesoba tɛ ka ɲɔgɔndanw bɛ bɔ, nka anglɛkan de bɛ fɔ o jabarani kɔfɔlenw na. Mohamed Danyogo VOA lasigiden Bamakɔ. Mun ye diɲɛ dolantanba ye n'o ye coupe du monde ye o bɛ senna. Mali la maaw kɔni u bɛ ka lajɛ, nka u bɛ ka lajɛ lahalaya jumɛn de la. Mun ye balontanw ye kɔni canal abonnement bɛ maa minnu bolo olu bɛ ka lajɛ canal kan mun ye numéro 435 ye. Mun na canal plus horizon yɛrɛ olu ma se ka droit sɔrɔ mun b'a to ni coupe du monde u bɛ se ka cari diɲɛ kɔnɔ cogo min na. Nka maa caman min n'olu bɛ ka ni dolantan in lajɛ kuma min bɛ tugu dolan in nɔfɛ o bɛ ka kɛ anglɛkan de la. An dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali la baarakan o ye tubabukan de la. O la maliden dɔw b'a kɛ yɛlɛko kuma ye sa k'a fɔ ko coupe du monde min filɛ nin ye senna nin ye kɔni san'a ka ban maliden kɔni fɛn o fɛn bɛ balontan lajɛ olu ka se ka anglɛkan fɔ. Dɔw kɔni bolo ni ja bɛ yen ka ban hali n'i ma kumakan in faamuya o tɛ baasi ye, sabula maliden caman bɛ Ligue des Champions lajɛ o dun kuma o bɛ kɛ tubabukan de la wa maliden caman bɛ yen olu tɛ tubabukan mɛn. Nka an b'a jira k'a fɔ mun ye an ka telesoba yɛrɛ n'o ye ORTM ye olu kɔni olu fana bɛ ka dolantan in a caman bɔ mun na a bɛ ka fɔ tubabukan na, wa maliden minnu ni cogoya b'olu bolo ka lajɛ lahalaya wɛrɛw la ani jabarani wɛrɛw kan minnu b'a fɔ tubabukan na olu fana bɛ ka o kɛ. Mohamed Danyogo kumakan don VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. VOA Bambara tɔgɔ la Nama Jara Dakar Sénégal. Mohamed Danyogo Bamako Mali la.
ani Siaka Traoré Bamako Mali la a k'a mɛn sini araba novembre kalo tile 30 san 2022 le 30